Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan an lajɛ ka bɔ Ondo TV sanfɛ ale ni Mifa Production sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni ye aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna se aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun mun y'a daminɛ bi tɛnɛn na novembre kalo tile 20 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 26 dolo jate la doloba fila ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye doloba fila jumɛn ye ni o ye kawula kalo filanan mɔgɔw ka dolo ye ale ni kawula kalo sabanan o mɔgɔw ka dolo ni an b'a fɔ scorpion mɔgɔw ka dolo ale ni sagittaire mɔgɔw ka dolo o de nɔrɔ bangenen don ni wagati in kɔnɔna na ni o ye marsi ale ni pluton ka taa se sagittaire ma ni doloba saba o de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu o jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen ni bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliyo ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliyo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ problème olu ka ca aw dala problème inutiles olu ka ca aw dala kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka waribɔ kungo caman k'olu lase aw ma ka sɔrɔ hali ni a man di aw ye a b'a yira aw mana wari minnu sɔrɔ aw mana musaka minnu sɔrɔ kasabi minnu ni aw bɛna a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kama sɔrɔ kasabi ninnu u bɛ se ka bɔ aw bolo k'a sɔrɔ hali ni a ma diya aw ye ka don ko wɛrɛ da fɛ wali problème olu fana kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ sɔrɔ ninnu bɛna tila ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo filanan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka waleyaw ka ca aw ka sɔrɔ ma kamasɔrɔ ko minnu bɛna na ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ani o ye musakabɔ kow ye wa fana i bɛna ye ko caman de bɛ yen nɔ ni aw bɛna ɲini ka don a kow la ni u bɛna kɛ sababu ye ka se ka waribɔ kungo caman k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ caman de bɛna a jigi da aw kan aw bɛ se ka jɔ olu jigiya kɔrɔ cogoya minnu na o b'a kɛ sababu ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma yɛrɛkɛli walew olu bɛ aw ka ko la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ yɛrɛkɛw olu kundalen don aw kan kunnafoni siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn bɛna kɛ i b'a fɔ sanji kɔrɔ wɔsi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna aw jija aw bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogoya min na aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ cogoya minnu na nka i bɛna ye k'a fɔ yanni dɔgɔkun bɛ taa laban aw bɛ sɛgɛn minnu kɛ aw tɛna olu jaabi ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a laɲinina cogoya min na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka farifaga walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fana fɛ aw b'a hakili to aw yɛrɛ la fariganw ale ni banaw olu kundalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la n'aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ɲɛji cɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw miirina ko olu bɛna caya kosɛbɛ layidukan bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ lagosi bɛ aw ka layidukanw olu sira kan masaya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dekun ale ni garisɛgɛ yɛrɛkɛw ka taa se garisɛgɛ tiɲɛw ma olu de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw fana ka se ka aw ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dusukasiw ale ni fariganw kunnafoni siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko minnu bɛna na ɲɛsin aw ma aw bɛna aw cɛsiri ko minnu na olu caman de tɛna na bɔ a sira ma a b'a yira k'a fɔ
aw ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa ni kunkɔrɔta lase aw ma hakilina la ale ni ka se ka wagati wɛrɛ nataw k'olu ko ɲɛɲinini ka se ka olu nɔgɔya aw bolo nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fana jijalen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka o jija in bɛɛ lajɛlen i bɛna ye aw bɛ jija sɔrɔ minnu nɔfɛ ale ni aw bɛ jija wasa minnu nɔfɛ kunkɔrɔtaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na olu tɛna na kɛ aw sago ye o b'a yira k'a fɔ wulikajɔw ale ni ko caman o bolodalen don aw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na a tɛna na kɛ aw sago ye i n'a fɔ o cogoya o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw ka wulikajɔw k'olu banba halisa ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma kunkɔrɔta bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'aw b'a ka ko ɲuman minnu boloda aw bɛ se ka o boloda ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma n'o tɛ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw tɛna na jaabi sɔrɔ aw ka waleyaw la aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman de bɛna na fɔ aw ye mɔgɔ minnu bɛ ɲɛsin aw ma olu fana natalen de bɛ kɛ aw la o de b'a yira k'a fɔ aw bɛna se ka musakaw bɔ musaka yɛrɛkɛw olu fana bɛna se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔrɔla la o b'a yira k'a fɔ bilankɔrɔ min bɛ aw kɔrɔ aw ka hakili t'o la n'o tɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi fana lase aw ma garisɛgɛ ko ta fan fɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka miiriya cogoyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw bɛ wasa ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka jija ani aw ka cɛsiri kɔ o b'a yira k'a fɔ aw kana na saliya fiyewu fiyewu aw ka hakilinako olu barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka miiriya cogoyaw olu de bɛ se ka aw dɛmɛ kunkɔrɔta ale ni wasaw ka se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw kɛra mɔgɔ salibatɔ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn aw yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira caman bɛ a bɛna ɲɛsin aw ma olu bɛ se ka taa ka aw bolo da ni aw yɛrɛ wulila aw ka sɔrɔw nɔfɛ ale ni aw ye sera aw ka kow kɛcogoya la ani mɔgɔ minnu bɛna na bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu fana ye mɔgɔ nafamaw ye minnu bɛ se ka kunkɔrɔta walew k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don ni ye aw kɛlen ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawula kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ venus ale bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni an nana jateminɛ an b'a ye o venus dolo in o yɛrɛ de fana bɛ aw mara wasa ni kunkɔrɔta bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu na kɛ sɔrɔfɛnw ye ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ aw fɛlen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna waleya minnu kɛ o waleya ninnu mɔgɔw na se ka aw ka waleyaw kɔkɔrɔma don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw kana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ se ka dusu ta dusu o bɛ se ka aw ka ko caman de ɲɛtɔla tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ jama kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye feerelikɛlaw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u bɛ se ka mɔgɔ ɲɛnamaw walima mɔgɔ kura wɛrɛw sɔrɔ ka fara u ka jama kan kamasɔrɔ Venus bɛ nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔkɔrɔma don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw ani aw ka wulikajɔw aw bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw fana ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw fana ka dolo n'o ye marisi ye marisi bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw olu fana bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ka ɲɛsin aw ma aw kana saliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko minnu bolo dalen bɛ aw bolo kabi don tɛmɛnenw na ni u dɛsɛlen don ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ se ka wuli olu nɔfɛ courage min b'aw la dusu min b'aw la o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka sɔrɔ wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
ni kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na sumaya walew de bɛ se ka don aw ka ko la kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun ta ni dusu ye cogoya min na aw bɛna dɔgɔkun ta ni courage ye cogoya min na nka i b'a ye aw b'a fɛ a ka ɲɛ cogoya min na ka ɲɛsin aw ma courage mina don aw la cogoya min na nka kow bɛna se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka jigi da aw ka wulikajɔw jaabi kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fo ka taa don dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na ni aw ma dɛsɛ aw kana aw dusu faga fiyewu ni aw ma dɛsɛ aw kana décourager fiyewu n'o tɛ ni aw décourager la tuguni i bɛna ye ɲinifɛnw olu tɛ kɛ sɔrɔ fɛnw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka jigiya kuma minnu bɛna ta aw ye ale ni layidukan minnu bɛna ta aw ye aw bɛ se k'aw jigi da olu kan ka bɛn wagati wɛrɛ nataw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw walima ka don dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ banamini caman bɛ aw ka sira kan janfawalew olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na jan caman ale ni piège caman bɛ se ka na da aw ɲɛ aw yɛrɛ ka wulikajɔ olu ma nɔgɔn nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ kibaruya minnu bɛna se ka ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu tɛ kibaruya ɲɛnamaw ye mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la olu tɛ aw niw ye olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kungow ale ni kasaraw k'olu lase aw ma aw tɔgɔla kuma duman olu tɛna fɔ fanw fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na lagosi walew olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw ye mɔgɔw ka kumaw to yen nɔ k'aw cɛsiri ka baara kɛ ni aw ka ɲinifɛnw ye a ka ca la i bɛna ye yanni dɔgɔkun ka laban aw bɛ se ka na kibaruya ɲumanw sɔrɔ olu la ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye kibaruya dumanw kibaruya nafamaw kibaruya minnu bɛ yen nɔ ni aw bɛ a makɔnɔ na kabi wagati tɛmɛnenw na aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wulikajɔw olu siraw bolodalen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw bolodalen don ka ɲɛsin aw ma dugutagaw dugutaga cunenw dugutaga balilenw sira kan wasaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔta bɛ aw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw fiɲɛw bɛna bɔ jigiya walew olu bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ma dɛsɛ aw ka wulikajɔ nafamaw a ka se ka a bɛɛ lajɛlen daminɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na minnu bɛ furusira taamaw la olu bɛ se ka kunkɔrɔtaw ale ni jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka kow ka ca kojugu kamasɔrɔ problème o bɛna na caya aw ka sɔrɔw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka kɛ miirilikɛlaw ye ka jateminɛw caman kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw bolo k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka waleyaw cogoyaw ye k'a sababu kɛ aw ka dépenses cogoyaw ye kamasɔrɔ aw bɛna musakaw bɔ ka don fɛnw na fɛn minnu tɛ aw yɛrɛ ka kow ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka farifaga walew ale ni ka se ka aw ka dɔgɔkun giriya ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don i bɛna ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw fɛlen don fana nka aw fɛlen don layidukan minnu bɛna na ta aw ye o layidukan ninnu tɛna bɔ a sira fɛ o b'a yira fana aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman bɛ se ka ɲɛfɔ aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka aw dusu faga ka jateminɛw k'olu kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lajɛbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan an lajɛ ka bɔ mifa production sanfɛ ale ni ondo tv sanfɛ n ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ kawla kalo filanan kɔnɔna na nin dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ bɔ kawla kalo filanan kɔnɔ an bɛ taa kawla kalo sabanan kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kuma caman bɛna na fɔ a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma jamakulu tɔgɔ la
miiriyaw olu cogoyaw olu bɛna na sumaya layidukanw olu bɛna na sumaya ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni ne bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se ka aw ka kibaruya dɔn dolo sira kan aw bɛ se ka an wele 73 35 28 89 ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in k'a basigi